Alhamdulillah Rabbil Alamin. An bɛ Ala fo k'Ala tanu k'Ala barikada. Bi ka bɛn nazara kalo tile 17 san kalo 3 san 2025. An bɛ Mali faaba la Bamako a quartier la mun ye Sabalibugu ye. An bɛ an ka cɛkɔrɔba ka denbaya la Amadu Jara. An fani an karamɔgɔ an Usaziba Sheikh Ali Bazara Sangare a wulila ni ka t'i ɲɛ da Amadu Jara ni a ka denbaya kan. O mun sababuya bɔla a kanubagaba la ni o ye Yɔrɔ Tarawele. An fani an karamɔgɔ an Usaziba Sheikh Ali Bazara Sangare kuma min na ni a sen jɔrɔn du in kɔnɔ a ye dugawuba kɛ Amadu Jara ni a ka denbaya ye. TV ASBM ka jatalaw ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ an karamɔgɔ la ni kɛnɛ in kan aw ni ne an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. K'a fɔ ko ye nane kɛra siri la ne me mata o ya me ni sigi de dungo ne bi ala ka hidi mo ala ki ni ka dima ala ka wasa ala ka ngam do nyano ala ka nga je jafiu kala mo haydara kanu ko to ana do munya ko to ala ki jirifa I be mina kala mo ala ka do fara ka to wallahi ne I seda na li seda no wallahi I daro wallahi seda wallahi fo taje o ko aba be do I ki ba be do ala ki sa ala ka hidi mo ala ka ngam do nyano ala kana nga nyani la ba bada sirbi ala ki sara ika dime ala ka wasa sababu mu ala ka dimo ala ka nga so ga nyani kila ban ganu ko so sallallahu muhammad wa sallim Amadu Jara ani baraji ni de kadi ni ala e fe ni mo atugura dine de kada onye ale fono tugura dine tugo ani nyara nyere onye mba ongo ni me magudi la nzeve ale fono ba nzeve tiena ni nyara ni abenamo ala ka sikiriji ali bi je ala ka bama ala ka na dani mo ala ka na nzega ngo ala na ngara mo lo horoma ala ka anga no fe tuba ala ka na nzega ngo sitane be ko bi dana je ala ka na kisungu ala ka ngurufa ala ka na mafa jugu dugo de na bagene ala ka kungodu mo ka nyana nangara mo ko ala ko ka ala ka mo kira na so do mo ka mo yo yere ala ka de me tafanga damo anu yere tafanga aba se la su de clé sanga wati be sanga re anyana fmate de ma fo ayere koro nyana nu bi duwa bu nyini ta yini yo fe ma fa bali ma be nyana ngona ba badu wo nyini abita yo de fe ka do wudamo ni mele chokoroba nyeni ye ayo ba ani ale fakele bakele ni ami ngoro buso de yo abi fe america o misiri Jara do Allah ta Allah barkada Allah mi an so ni sababu ni mai ni na mai sababu yayi amma Allah ta luka Allah barkada ka so diga Muhammadu ka kisin na wani kira amma so musulmo ka kisin ta ni no ko ado sta na toromo karamo mi an segere bi mi ala tanu ka barigada na ka limani aka ala ni sira na ka ala doy na ka wuli ka jo dinna no fe na sego na da mayrai vraiment anga foli dajante amin foi ka wuli ka jola si jani kenan laba ko nyima be ala ka de ni ka dimba be sira mi ala ka ni ka dimba ki so ami dogona bangine aglamba ala ya rabbe akara ala nyana ala ka hamin no be krana so mo sanama ko to woni jam sallam ne to yo travel boro le jegana ya Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان وعليكم السلام تعالى وبركاته شغا أم بفلوك على دفو أم بي على بركة دا أم بي على ولي مندو بي كبدون بلي بلي بما أني كالو بلي بلي با أني واتي بلي بلي با سنغلو كالو باي ndenando e dumbay badri kale do islamo se sorole minga yawmal badru o fana bena bima bonya be nyon zorobi ndenando songolo kle tan wolofla ka bet wogolo kle tan wolofla fana ma marsi kalo sa ba flane muga ani duru ambe Bamako ambe Sabalibugu annana anya da nga choroba ka ananga musoroba noye Amadu Jara ani Misri Jara kana nya dauka islamiya badaya kama islamiya kiliya kama Amadu Jara bae kanu min yeshi ama o dogolinda ana abanga wajulu lame abu lameni famuye atu jede abu lameni kodon o kanu no bunya o de bani yonche anga musoroba nyuma alaga dine warabado no jamiya ansar din islamiya o musubado o jafi barakala bado anaga shikoraya mbe abi glegi bogada mawludula ziyara la ka ankara mo deme ka islamiya deme
an yɛrɛ balimakɛ ani n kanubaba min kɛra sababu ye k'an se ɲɔgɔn ma n'o de ye Yɔrɔ Tarawele nin kɛnɛ kan an bɛ Yɔrɔ fo Yɔrɔ ye dugawuden ye Yɔrɔ ye maaba ye mɔgɔbaw de bɛ ɲɔgɔn dɔn wa i bɛ maa ye ka maaw bonya o maabaya taamasiyɛn musokɔrɔba yɛrɛ ye fɛn min fɔ sisan Yɔrɔ la o bɛ anw jigi sigi k'anw hakili sigi ka tila k'anw nisɔndiya k'a fɔ n'a mago bɛ a ba barika la a b'a ɲini denkɛ in fɛ n'o kɔni o kuma bannen de o kuma ni dugawudenya n'o bɛ maa se an dalen b'a la Yɔrɔ bɛ se wa k'a f'i ɲɛna k'a tamakiya bɔ i la ni fɛn o fɛn b'i bolo ni bangebaa fila t'i bolo fu b'i bolo Ala ka bon kira ka bon sirifiw ka bon kuranɛ ka bon misiri ka bon nka n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i bangebaa fila bila ninnu si t'i fɛ parce que kira tɛ dangaden fɛ Ayidara tɛ dangaden fɛ wa maa ɲɛnama si tɛ dangadenya fɛ o tuma dugawudenya de ye ɲɛnamaya yɛrɛ piyeba de mɔgɔ o mɔgɔ ye tulo k'i bangebaaw la i y'a k'i yɛrɛ la o tuma Yɔrɔ ye an kanu Ala kama o kanu de kama ka wuli k'an yɔrɔ ɲini ka taa an ye Yirimajɔ Kadɔbugu la k'a yɛrɛ kalifa an ma ka tila k'a ɲini fana ayiwa an ka se k'an ɲɛ da a baw kan k'an ɲɛ da a faw kan k'an ɲɛ da a balimaw kan o ye kanu de ye n'i ye hɛrɛ ye ka hɛrɛ kanu n'i somɔgɔw ye o ɲumanya de ye a y'a ɲɛfɔ ko musokɔrɔba ko a bɛ taa bɔ yen musokɔrɔba bɛ se ka ne ka yɔrɔ sɔrɔ mɛ cɛkɔrɔba tɛ yen sɔrɔ bi o tuma n yɛrɛ y'a ɲini Yɔrɔ fɛ n ko n jɛra Ala min kama a k'a k'o kama a k'a to n yɛrɛ bɛ na o ma diya ye fiyewu a ko karamɔgɔ e ka wuli anw nɔfɛ k'o man d'an ye n k'aw m'a faamu an karamɔgɔ ye misali ɲuman de ye o ye misali ɲuman bɛɛ yira an na ka bɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la ka boli ka se yan tile in kɔrɔ baraji min b'a la n'aw y'a dɔn aw yɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn mɛn sira la o parce que kira sɔlɔlahu alaihi wa sallam a ko mɔgɔ min ye sabara don ka taa bɔ i silamɛ ɲɔ ye Ala ɲɛda kama wariko tɛ musoko tɛ tɔgɔ ɲini tɛ bonya ɲini tɛ k'o kɛra Ala kama ko o sabara don in ne bɛ kɛ ka don i ni jahanama cɛ k'i bila alijinɛ kɔnɔ sabu silamɛya nakun tɛ foyi ye ɲɛnamaya ka se ka balo hɛrɛ la tuguni ka dabila o tuma n'anw ye wuli ka jɔ kɛ su ni tile ka diɲɛ taama an yɛrɛ y'o f'i ye Yɔrɔba kalama an bɛ Kadɔbugu de la mɛ ni karamɔgɔ Ayidara ka cikan ye k'a fɔ ali taa faso la Banikɔ i ka taa faso dilan an jɛna Bamakɔ kɔ pewu ka taa Banikɔ ka taa dilali kɛ san o san a yɛrɛ b'a denkɛ Iba ci ka taa an ka baara lajɛ ni min y'an ci an k'o fara a kan pour silamɛya ka dɛmɛ faso ka dɛmɛ o tuma n'i y'a ye karamɔgɔ b'a fɔ ne ma ko ne ka Bamakɔ bila an ka taa faso la a ɲɛ bɛ fɛn dɔ de o tuma an bɛ min ɲini dɔrɔn o ye Ala ye hɛrɛ k'aw ye a ye den ɲuman sɔrɔ Ala ye hɛrɛ k'aw ye a yɛrɛ ŋaniya de ye ne se yan bi n'o tɛ cɛ min nana yan wari t'an se yan sanu t'an se yan foyi t'an se yan fɔ Ala ɲɛda wa aw yɛrɛ ŋaniya dɛ o de nana ni sababu yɛrɛ de ye an ka mobili ta ka motow ta ka yama kɛ wa an ŋaniya kama hali bi a ye sabati o kan ni Ala ye siw di don dɔ hali ne ni sirifuw bɛ na an se jɔ yan bi yɛrɛ an balimamuso bɛ yan n'o ye sirimuso ye bon sirifi fitinin tɛ yen wa musoman n'a cɛmanko tɛ yen alu bɛɛ tɛ bɛɛ kelen mɛ an dalen b'a la don dɔ a yɛrɛ ka cɛsiri kama Ayidara yɛrɛ woloden dɔ bɛ na se jɔ yan n'a jara Ala ye fana kow ka ca sababu ye sababu de an k'an jija wa n'a y'a jija fana an n'a y'a jija ɲɛnamaya de ye waati de ɲɛnamaya kɔfɛ saya bɛ yen ni i y'i den bila sira ɲuman kan ka sira ɲuman kanu i yɛrɛ salen kɔfɛ dɛ i den bɛna ni maa ɲumanw ye i kaburu de la o tuma a y'a jija k'a cɛsiri an ka dugawu b'a ye su fɛ a b'a ye tile fɛ an bɛ tila ka dugawu ɲini aw fɛ su fɛ k'a ɲini aw fɛ tile fɛ anw kɔni ye fɛn bɛɛ bila anw ka mɔgɔ bɛɛ tiɲɛna ka ɲɛsin wajuli ma Ala ka diinɛ tiɲɛ anw ka denbaya bilama bɛ yɔrɔ min na n'i y'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa mɔgɔ 100 ni kɔ de la mɛ o mɔgɔ 100 ni kɔ ne ni min bɛ tile 5 kɛ ɲɔgɔn kan o la san yɛrɛ mun bɛ bɛn o tɛ yen i mana ni dɔw ye ani dɔw bɛ taa ani dɔw bɛ segin ani dɔw bɛ taa ani dɔw bɛ segin an ka musow bɛ jigin an kɔfɛ ni saya bɛna fɔ an kɔ o bɛ fɔ an kɔfɛ k'an don Ala ka diinɛ ɲɛfɔli la ɲagasa kɔnɔ i bɛ don sɔrɔ i muso bɛ bɔ sisan k'a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la jiginni sira kan a bɛɛ bɛ k'i kɔfɛ o tuma k'a fɔ anw y'an ka ɲɛnamaya bila Ala kama n'o se jara k'o bolo jara ko Ala b'a dɔn jɛnɛya se b'an ye a fanga b'an na sonyani se b'an ye a fanga b'an na janfa se b'an ye a fanga b'an na fulomaniya namara se b'an ye a fanga b'an na k'an y'o bɛɛ to Ala kama ka tila ka wuli ko nin sunkalo tile in kɔrɔ ka na aw fɛ yan Ala kama n'an ye min fɔ yan Ala kama an dalen b'a la Ala b'o kɛ Ala kama o tuma an y'a ɲini Ala fɛ an k'an dusukun ɲa
an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an dalen b'a la ɲini fɛn bi sɔrɔ ni ko gɛlɛyara aw bolo yan n bɛ fayida kunkurunin d'a ma ni ko gɛlɛyara a bolo yan jara ni ko gɛlɛyara a bolo karamɔgɔ ale tɛ yan bilen n datɔ don nka e ka n'i sigi nin sigiyɔrɔ in na yan ko ala nin ko gɛlɛyalen don karamɔgɔ ale nana wajuli kɛ ni sigiyɔrɔ in na yan ala nin ko gɛlɛyara ala ni karamɔgɔ ale bɛ ala fɛ k'o se jara o bolo jɛra ala nin ko in kɔni gɛlɛyara min b'i fɛ a fɔ ala ye n kale ni ala la i bɛ ala se dayɔrɔ la an y'a bɛɛ bila ala kama dɛ ni fayida in d'i ma kɔnɔjɛlenya kama hali ni sadiri n'i sigiya dɔrɔn a gwanen dɔrɔn i tɛgɛ jan ala ne ka farigan jugara bi dɛ ne sigi bɛ yɔrɔ min na badara ale sigira yan dɛ ayi ala ta fɔ yan ala y'a kɛ badara ale bonya kama ala i kan ka k'o da la koyi farigan jugara ala jugu bɛ ka sɛgɛ bi dɛ n nana sigi badara ale sigiyɔrɔ la ala fandenya bɛ na bi dɛ n nana bɛ sigi badara sigiyɔrɔ la ala yɔrɔ bɛ na ni wari ye nka yɔrɔ fo na wari ye an tɛ dugawu kɛ pour que yɔrɔ ka wari sɔrɔ ka na wari ye n nana sigi badara sigiyɔrɔ la sadiri n'i sigi yan dɔrɔn a bɛ dilan n ye fayida de d'i ma n kɔnɔ jɛlen n ye kanu de ye kuma min bɛ yen saka k'a f'u ɲɛna k'a fɔ n'an ye ɲɔgɔn minɛ an ka ɲinifɛn bi sɔrɔ bilahi bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ ala ti n'an bɛnna an ka ɲinifɛn bɛɛ bi sɔrɔ wa a dusukun ŋaniya kama dɛ o de nana ni karamɔgɔ ali ye bon o ŋaniya kelen in kama c'est à dire karamɔgɔ ali f'a k'a dɔn kan ko karamɔgɔ ali de b'aw ɲɛkɔrɔ mais ayidara de b'aw fɛ yan karamɔgɔ ayidara de ko n'ale ayidara ti yɔrɔ yɔrɔ ni ne bɛ yen ne b'ale wasa yɔrɔ b'o kalama alhamdulillah o kuma o la donc ni ayidara de y'aw ka so yan ni karamɔgɔ nana i kan ka dugawu fɛn o fɛn ɲini pour que mɔgɔw ka ɲa diɲɛ b'aw bolo o bɛɛ ka ɲini wa a ye ji min sigi yan nin ji in ye banaw fura de an y'an ka fɛn bɛɛ bila ala kama sisan ala ni mɛlɛkɛw de b'an cɛla yan nin sigiyɔrɔ in dɛ ko ninnu nana ala kama u sigi mɛ ala kama nin tile funteni kɔrɔ ala kama u bɛ su na u sɛgɛlen don ala kama o tuma ji min bɛ yan barika b'o la ala kama ni aw silamɛw yɛrɛ hɔrɔma ye o tuma a bɛ ŋɛniw siri an bɛ fɛ ka ala da kɔngɔ ka kuma ala fɛ suɲɛ kɔnɔna na walasa gami min ni hami min bɛ yen ani an ka du koɲɛw ani an ka sigida koɲɛw ani an ka baara kow ni farigan kow k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ cɛya karamɔgɔ ma nka a tɛ cɛya ala ma o tuma an ka bɛɛ jaso k'a fara ɲɔgɔn kan ka ala da kɔngɔ ka don ala kan an bɛ foli laban ɲɛsin an fa n'an karamɔgɔ ma n'o ye seyidi sherif usumani madani hayidara bamadani den ni basidanden an bɛ hayidara fo waledenw dilan izini dugadenw ka alimami ba an bɛ hayidara fo faso jɔla hayidara ale de kɛra sababu ye k'an bɛɛ wele ka na sira kelen kan ala ye kelen ye mamadu ye ciden jogo ka dilan mɛ karamɔgɔ dɔw ko dagaden ka seli k'o bi minɛ hayidara ko dagaden ka seli ye fu ye a ka su ye fu ye wa o kuranɛ ka kuma de dagaden ye fu de foyi de ɲa i fa i b'i sa i tɛ se k'i fa sara mɛ n'i y'a dɔn k'i fa ka juru b'i la fo ka t'i sa o bɛ bɛn i fa sara ma n'i ye fɛn o fɛn kɛ i tɔ bɛ kɔfɛ n'i y'i fa bila ka taa hiji i tɔ bɛ kɔfɛ n'i ye taji jɔ i tɔ bɛ kɔfɛ n'i ye mobili san ka d'a ma i tɔ bɛ kɔfɛ n'i y'a bananen furakɛ i tɔ bɛ kɔfɛ n'i y'a fɛɛrɛ bɔ i tɔ bɛ kɔfɛ c'est à dire n'i ye fɛn o fɛn k'i bangebaa ye i tɔ bɛ kɔfɛ bangebaa sara den bolo o de ye k'a waleɲuman dɔn kuma bɛɛ k'a dɔn i tɔ bɛ kɔfɛ a kana tulo kɛ bangebaa la bangebaa fitinin den wa i fa ani i ba f'i k'a dɔn ko bangebaa tɔw bɛ yen min tɛ i wolofa ni woloba ye i fa fila bɛɛ i ba fila bɛɛ i fa balima bɛɛ i ba balima bɛɛ o bɛɛ y'i balimaw a bɛɛ y'i faw ye n'i y'u bonya i bɛ fa barika sɔrɔ o la n y'o fɔ yɔrɔ ye n ko an kana musoya fɛ yan bi anw fana n'an bɛ dugawu ɲini ni barika ɲini de la anw bɛna dugawu k'u ye dɛ nka anw yɛrɛ n'an bɛ dugawu ɲini de la ani barika ɲini la yan yɔrɔ kelen kana a bɛɛ barika ta dɛ anw yɛrɛ kana dɔ ɲini n'u ko yɔrɔ ka ɲi an yɛrɛ k'a ladege kɛ o tuma an fana ye mobili boli tilekoya in na sa ka n'an se jɔ yan an ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ka nisɔndiya k'an tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ ala yɛrɛ k'o y'an na an k'o barika fana sɔrɔ pour que n'an fana bɔra yan ka don kɔrɔtɛ sisi la an ka silamɛya bara ci n'i lamɔga i ta ka ci o tuma o bɛ sɔrɔ de ni bangebaa ninnu bonyani an fɛ an nisɔndiyara kosɛbɛ an fari fonina ayidara ka denbaya nin kɛnɛ kan an b'o fo ani jara a dɔgɔninw an b'o fo an ba ninnu bɛ jɔyɔrɔ min na siri fila dɔɔnin tɛ dɛ walayi geribu kelen marali tɔɔrɔ min b'o la jango ka to maa ba yirika mara an tɛ danbe kelen an tɛ bɔyɔrɔ kelen an tɛ siya kelen an tɛ taabolo kelen garibu ŋɛɲɛ ka bɔ cogo min na ka se k'o maa ba yirika mara ayidara sotigiw an b'u fo k'u barika da yan k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ seydi sherif amatiyani ayidara
amba fu ana dogonu ujo me joro mina ko joro badu ami duwo ku ye o go fe jami ansar dini islamia tonne be ani baya kala na ngan yon ami be fu o go fe aydara jugu am fana bu fu wallahi beni ka barata mo ni ka bare ma ba dogade ni mo ni ye ma ba dogoya ma ba de bi do de ni ma ni ka dogal may ni muso ninde ani cheninde no lu wula ka strifu dogoya e de ba do ko strifu ye ma boy e de ba do ko nunu abu jayli fara bonay kira jugu o ti so kira modela kira jugu o ti so kira model kanu mawla o de la ala nga tama nunu na am fabine na mbabine ma jugu bebe fo ami dabali bara jugu sugu bebe ke ama no ko me bebe ke munga ma ko ala ka tie ka datu parce que munu ye sir nali faga olu taga idra fe u taga idra ka ali fe o ma nganji jangan jestri anga nyomne na ala sona bebe no o ma be ngene jestri sisa amna kabakolo tigi da kongo kanga sendaira kanga joira ala la ma ala fe o na mbora ni fe mi mboro la ambo fo nyu ngene na jarala ay ngene jestri أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقدر الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام مملك الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حارس عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العظيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا منا دنيك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا أحد يا مجود يا جواد أنفاني منك بنفاتي خير تغنيني بها عن من سواك إنك على كل شيء قدير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم أكفنيهم بما شئت يا الله اللهم أكفنيهم بما شئت يا شافي اللهم أكفنيهم بما شئت يا ذو الجلال والإكرام بحرمة وجه الكريم آتني سها في جسمي والتقوى والأمر وفي أسنة لما وسادة رزقي على مي ديلي نيكا بنياي نيكا يافا نيكا كلانغانيا نيكا سبيا على أنا ما أنتكجا سمولو كليغوف على سيتاني على جيتانا فنا كري على كوسم يورتاونا فنا كري على أنغونو غانيدو بناكولا غرسكاكولا دوكولا فروكولا ديمغولا مودينغولا على أنغا كلانغو على باراكو على غرسكاكو أني جين فوتني على أنغونو غانيدو على سيتاني ana mantagaja ala niga ala yai niga gunoi niga kurane niga hine niga kirau niga manymoy niga sirifuye karangare nyana asedi sherifu usman haidara no nyada bunyai sidna nyada bunya fatmatu zarau no bunyai ana horoma ani sirifi debe u bunya no horoma ala na mantagaja ala ga boda kanye anga kula ala ka ngeneya ala ni mamiyo koduguta ko nyeshama ala kungusoma ko nyinango ala ga sibu jana ala njugu
sɔrɔli ani jugu bangele ala ye debu dɔn ala kungo su ma k'u ɲinɛ an kɔ ala n'an sera yan ala ɲɛda kama k'o se jara o bolo jara ala dugawu in minɛ n'an ka baaraw bɛ kɛ ala kama k'o ye tiɲɛ ye ala k'o kama ala ka dugawu in minɛ ala wa nɛmɛ ni kisi o jidi i ka kiraba kan a n'a so a n'a ka sahaba ɲumanw subahana rabbika rabbil rabbina izzati amma yasifun wassalatu wassalamu ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin anyana mati kamu kok sedo wara ya ben wallahi iran ngana de bori wallahi iran ngana de bori ni mo kan ni mo kan me ali abinye ali dono abinye yora kan ngana wala wallahi na ala sana ala ki mo ala kan dese ala ki mangoro ala ka kadu